Munɛsa Tandina bɛ jate muso fɔlɔw fɛ min ye bateri fɔ Mali la. A sigilen don Segu. Kabini n'a ka dɔgɔ, a ye fɔli nin kanu. Cɛsiri ni wulikajɔ y'a lase jamana caman kan festival senfɛ. Nka a ye fɔli nin damina Jeme la. Daminɛ nin ye. O tuma n t'a dɔn n bɛna bateri sɔrɔ mɔgɔ min bolo. N t'a dɔn Segu yan bateri kelen dɔrɔn de tun bɛ Bitɔn mɔgɔw fɛ yen. Bon, ne fɛnɛ n m'a dɔn ne minɛn sɔrɔ yɔrɔ min na. O y'a sɔrɔ n tɛ wasa dɔn fɛnɛ. N ma taa Bamakɔ sigi la fɔlɔ. N bɛ Segu yan de. N y'a fɔ n ba ye n ko dununfɔla dɔw bɛ kɔfɛ kare la yan fɛla la, n ko u ko ko dunun dɔ feereta b'u bolo. Ne tun bɛ fɛ ka kelen san ka to ka t'u nɔfɛ furusiriyɔrɔ la. Ka sɔrɔ ka na bateri la. N nana bateri la mun na, n kɔrɔkɛ kun bɛ yan nɔ, n'o ye Kuma ye, fo a jouera Salifu ka Manju disque la. Bon, a ye a kun bɛ Bitɔn de la Segu yan. Mais a logelen kun n'anw ka so, ale de ye Jimi ye. Ale de ye n dege bateri la ka courage don n na ko n ka n cɛsiri bɛ nin. K'a bɛ fɔ ko muso kelen de ye bateri fɔ fɔlɔ. Hali ni mugan mɔgɔ mugan y'a fɔ, a bɛ fɔ ko mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ, o ye e Munisa ye. N bɛ fɛ o de ka kɛ, o de ka di ne ye. Muso fɔlikɛlaw man ca Mali la. O gɛlɛya nata bɛɛ, Munɛsa Tandina bɛ ka se ka muso sifin kalan. A gɛlɛya fɔlɔ ye mun na, n'i y'a fɔ mun somɔgɔ ye, a bɛ k'o ɲɛna k'i bɛna a den entraîner ka taa kɛ diɲɛ den ye. Fɔlɔ, u b'a faamuya ten. U b'a fɔ ee maa si tɛ nin baara ninnu kɛ n'i tɛ dɔlɔ min. U b'a fɔ maa si tɛ nin baara ninnu kɛ n'i tɛ dɔrɔgu ta. Ni dɛmɛbaga t'i la i ka baara ninnu na surtout, ni fɔliminɛn t'i bolo, mɔgɔ ka minɛn sigi ma, a ka gɛlɛn. Mori Touré, VOA Bambara, Ségou.